kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma Seru Sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye alamisa ye novembre kalo tile 22 san 2018 kunnafoni labɛn bɛ fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ Ibrahim Lam misirakaw ka fimani kale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Dugu min bɛ n'u ka matuna a bɛ Masigi arrondissement na novembre kalo tile 20 tɛmɛlen a bɛnna tarata donya ma mawuludu hukumu kɔnɔna na sen dayɛlɛ o kɛra yen nɔ n'o ye point Njamena n'ale Tchad faaba ye sɔrɔbolo sira fɛ ale ɲɔgɔnajɛrɛ bisimila novembre kalo tile 15 de ka kuncɛ tile 16 la tuma ɲɔgɔnajɛrɛ kofɔ baarabolo waleyali sira fɛ tako 6nan n'o ma réunion ministérielle de coordination jamana naani bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min kɔnɔ yaasa u bɛ se ka sira dɔ don ba la cogo min na UNESCO ani IC Krom baaraɲɔgɔnyaw ni minisiriso ni ɲɔgɔn cɛ mun ɲɛsin bɛ seko ni dɔnko lahalayaw ma u bɛna ɲɔgɔnajɛrɛ waleya novembre kalo tile 12 de ka taa kuncɛ fɔ a tile 30 nata la a bɛɛ tako 7nan a bɛ o ko fɔ kalanbolo ka ɲɛsin jamanaɲɔgɔnya teliman diɲɛ bondakun ka seko ni dɔnko siraw ma n'u ko ma ko Cours Fac Africa 2018 aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'o de fɔ sisadani na dugu min bɛ n'u ka matuna a bɛ Masigi arrondissement na novembre kalo tile 20 tɛmɛlen a bɛnna tarata donya ma mawuludu hukumu kɔnɔna na sen dayɛlɛ o kɛra yen nɔ n'o ye point dayɛlɛ in a kɛra karamɔgɔba dɔ de fɛ ale de ye point jɔ duguladenw ye n'u k'a ma ko Sheikh Mamadou Konate a kɛnɛ kan fangamaraba nagakɔrɔla na o maa caman tun bɛ yen politikima maa caman tun bɛ yen ani maa ɲɛyɛlɛkɛ caman minnu bɔra Bamakɔ ka taa fanfarmaw olu bila u filanin de bɛ la olu bilalen kɔ u filanin de bɛ la kumaw olu sigira ɲɔgɔn kan wa point a bɛna kɛ sababu ye tuna ani jɛkuna o dugu fila k'olu gɛrɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ a wari a bɔra tunaka den dɔ de kun n'o de ye karamɔgɔba in ye Sheikh Mamadou Konate n'u k'a ma ko Aïdara Junior wajulikɛla Badu Dramani Konate dugutigi tɔgɔ la Jaradugu Tuna a ye foli ni tanni ta ka ɲɛsin karamɔgɔba in ma point jɛnya a bɛ taa mètre 300 bɔɲango la a jɔra kalo 11 de kɔnɔ a kɛra entreprise SBTP a kɛra olu fɛ Aïdara Junior n'o ye karamɔgɔ in ye Sheikh Mamadou Konate a ko foli ni tanni ale b'a ɲɛsin duguladenw ma olu ka cɛsiri n'u ka jija de y'a to nin point a sera ka waleya wa a tɔrɔmɔɲɔnbɔ a taari jɔ sefa wari a miliyɔn 125 bɔɲango la a kelen y'i jɔ n'a ye. Njamena n'ale Tchad faaba ye sɔrɔbolo sira fɛ ale ɲɔgɔnajɛrɛ bisimila novembre kalo tile 15 de ka kuncɛ tile 16 la tuma ɲɔgɔnajɛrɛ kofɔ baarabolo waleyali sira fɛ tako 6nan n'u ko ma réunion ministérielle de coordination jamana naani bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min kɔnɔ yaasa u bɛ se ka sira dɔ don ba la cogo min na nin sen in ta o bilara kɔɔri o donni ba la organisation mondiale du commerce o ka laɲini o hukumu kɔnɔna na kɔɔri farafinna bondakun kan ale kɔni jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ maaya jidili ani sɔrɔbolo o yakubayali la o de kosɔn u ye nin tile fila ɲɔgɔnajɛrɛ in u y'o de ta k'o don ba la k'a fɔ wulikajɔw ka kɛ yaasa o baarabolo sira minnu bɛ tɛmɛ kɔɔri fɛ olu bɛ se ka jidi cogo min na farafinna ka yɛrɛkun sɔrɔ n'a ka sanayɛlɛ o bɛ se ka waleya cogo min na. UNESCO ani IC Krom baaraɲɔgɔnyaw ni minisiriso ni ɲɔgɔn cɛ mun ɲɛsin bɛ seko ni dɔnko lahalayaw ma u bɛna ɲɔgɔnajɛrɛ waleya novembre kalo tile 12 de ka taa kuncɛ fɔ a tile 30 nata la a bɛɛ tako 7nan a bɛ o ko fɔ kalanbolo ka ɲɛsin jamanaɲɔgɔnya teliman diɲɛ bondakun ka seko ni dɔnko siraw ma n'u ko ma ko Cours Fac Africa 2018 maa minnu bɛ yen n'olu bɛ wuli ka jɔ la jamana 19 bɔɲango kɔnɔna na seko ni dɔnko yakubayali o siratigɛ fɛ a bɛ kalanbolo kofɔ ka ɲɛsin olu ma Mali tɔgɔ la seko ni dɔnko minisiri Nina Wallet ale tun bɛ kɛnɛ kan ka taa jamana ka taa a nɔ bila k'a kunna wolo. Jamana ɲɛmaa kɔrɔ Angola tɔgɔ la n'u k'o ma ko José Eduardo dos Santos kunungo a banna jalakiliw ma jalakili minnu n'olu ɲɛsin b'a ma a nɔbila maa fɛ jamana ɲɛmaaya la Angola jamana kɔnɔna na n'o ye Joao Lourenço ye k'a fɔ k'a ye jamana wari bɛɛ de cɛ k'a kun ka taa n'a ye ko ale bɛ i cɛ ka bɔ jalaki in kɔrɔ wa u ɲɔgɔn sama de bɛ nin jamana ɲɛmaa fila ni ɲɔgɔn cɛ kura ani kɔrɔlen k'a sababu kɛ kura ko kɔrɔlen k'ale kɔni ye jamana nafolo ale y'o de yara ka k'a kun ka taa n'a yɛrɛ ka jamana waganden k'o lankolon to.
jamana ɲamayasigi kalata minnu bɛ ka kɛ Madagascar cɛbɔ min bɛ n'u kama ko Marc Aravalo Manan ni ale ni maa wɛrɛ de ye ɲɔgɔn sɔrɔ sebaya kɔnɔna na a ko basigi kosɔn a tun ye jalaki min ta ka ɲɛsin commission électorale ma n'o ye kalata labɛnso ye k'a bɛ o jalaki k'a bɛ i bolo lasegin a kɔ yaasa basigi bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogo min na kalata in na Madagascarkaw fɛ yen jaabi kunfɔlɔ minnu bɔra jamana ɲɛmaakɔrɔ Andry Rajoelina ale de bɛna ɲɛfɛ 100 sarada la 39 murumuru 19 ale y'o sɔrɔ Marc Aravalo Manan ale de kɛra filanan ye 100 sarada la 35 murumuru 29 ale y'o de sɔrɔ tako filanan la sa olu fila de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ décembre kalo tile 19 nata k'a sababu kɛ cɛbɔ 36 cɛla maa si ma se ka 100 sarada sɔrɔ mun bɛ masaya di a ma. Radio Benkan lamɛnjɛkulu malizoom.net filɛbaw bi tan an b'a kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye han Adama Mayiga Radio Benkan journaliste donsoba dɔ don farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na ale bɛna ɲɛfɔli kan ye farikolo ɲɛnajɛ la hakili la Adama ni ma fili ko ma ko bita bɛna kɛ senatolanci de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw ka senatolanci min n'a bɛ ka kɛ o tɛ bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni kɔni an na kuma fɛn ma senatolanci kan kɛrɛnkɛrɛnna kan 2018 min bɛ ka kɛ ganakaw fɛ ka fɔ dɔrɔn Mali musolakaw donc tile filanan dolanci hukumu kɔnɔna na olu ye seba sɔrɔ Gana kan o kɛra 2-1 ye o hukumu kɔnɔna na sa Basira Ture ale ye dolancila ye AS Mande ale kɔnɔna na ale ye celu 2 sɔrɔ ka don o match senfɛ donc o hukumu kɔnɔna na sa Cameroun o groupe kelen na ale fana ye seba sɔrɔ Algérie kan 3-1 kanangolo n'ala sɔnna ma sini tile sabanan hukumu kɔnɔna na Mali donc Lazara waati ani Algérie na ɲɔgɔn sɔrɔ o waati kelen na fɛn min Cameroun ale ni Ghana olu fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka fɔ dɔrɔn tile 2 tɛmɛnen kɔfɛ ni waati la Cameroun ale ni Afrique du Sud olu kɔni u ka tickets sɔrɔ ka taa demi-finale olu kɛnɛ kan fɛn min groupe B ale kɔnɔna na tile filanan kɔfɛ minnu dolanciw kɛra kunu Nigeria ale kɔni seba sɔrɔ Guinée équatoriale kan 4-1 kanangolo Zambie ale fana bɔgɔra fɛn min Afrique du Sud fɛ o kɛra 7-1 donc an b'a fɔ dɔrɔn tile sabanan hukumu kɔnɔna na sibirido ni Ala sɔnna ma Nigeria ale ni Zambie na ɲɔgɔn sɔrɔ Afrique du Sud ale ni Guinée équatoriale olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ kɛ Lazara waatiw la. O ma Adama an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn i ka nin ɲɛfɔli ninnu na ani ka farikolo ɲɛnajɛ ɲɛdɔn a n'a fɔ ko ɲuman na Adama i sara t'an bolo an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn i ni ce i ka kunnafoniw dili la k'an bɛɛ don wɛrɛ Adama nin bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasirijakulu maaw fɛ k'a lase balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ Ibrahim Lam misirakaw ka fimani kale k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala man ka jɔnya joona sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati kelen arajoso kelen ka dɔgɔkun kunnafoni laban k'olu lase aw ma ni nin nisɔndiya kelen ka sababu kɛ anw ka baara don mun tora ne o ye k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn aw ka cɛsiri n'a ka jija ani maraka faama ka journal Bambara lamɛnli la n'a b'a fɛ ka segin ka maraka faama ka journal Bambara in lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ cakɛbara bɔlɔlɔ kunnafoni disira don www.malizoom.net maraka faama ka journal Bambara a ka jatara a ka laselibaw an n'a bɛɛ lajɛlen ye aw ni ce a ka kanuɲɔgɔnya kurali la ka ɲɛsin anw lamɛnli n'an filɛli ma a k'an bɛn sini ni Ala subahanahu wa taala jɛnna ni a ye kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan maraka faama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye